to maga dallu e mena dima o kilisi ni yiri bamago ka ko segu fali olu ba fa yiri mate an ga segu kana ma fa sedi fali Ghana o fi walma sinafo fi walma kata fo Côte d'Ivoire olu ba fa ko jofaga ta al ya sebe Google ka jofaga de bina jona yiri ntogola ni ya sebe Google ka dro ko jofaga al bina jona kuchala mara mo miyangawo kata fo sankote fe olu ba ko mortaba nimbe yiri kili meni yiri ne ba ni yɛrɛ sera bi i cɛsiri ka taa nin zan i k'a kɛ fo ayatollah i kote ni ye min ye i bɛ n'o lakale ne ye a bɛ kɛ cogo di n'i ye yiri in sɔrɔ Aluseri e ka mana in kelen kɔnɔna lajɛ yiri in dɔ kan ka ye donc e ye dɔ sɔrɔ fana ne ba yiri in a bɛ se ka san sugu la yiri in a bɛ se ka bɔ nka an lamɛnbaaw bɛ hakɛ to e de bɛ hakɛ to n'i y'a ye kuma dɔ la anw bɛ siran nin yiri den kelen ta ka di yan n'i y'a ye ko an bɛ siran nin yiri ninnu sanni ye ala ye bonya dɔ di musow ma o de bɛ dabali tiɲɛ i y'a faamu ala ye bonya dɔ di musow ma o bɛ dabali tiɲɛ exemple ni nin yiri in b'i bolo sisan ni muso laadatɔ magara la o y'a tiɲɛni ye n bɛna dabali min fɔ o tɛ se ka k'a la bilen i y'a faamu wa mais n'o t'a la karamɔgɔkɛ nin ye dalilu ye kuma dɔ la i ka denmisɛnnin bɛ kirinkara i bolo b'a fɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ bamanankan la u b'a fɔ kɔnɔ y'a minɛ sumaya juguyalen u b'a fɔ kɔnɔ y'a minɛ nka bɛɛ b'a faamuya min ye o don tile ma ko subaw walima tan dɔ walima dɔ ye tɔnkɔnɔ kuma f'i ma ko a na den ci ɲɛ kan walima dɔ n'a fɔ ne ka taafe ma ban kɔni ni muso in tɛ den wolo walima kɔni karisa wa o don dɔ dala yan fo ne ka kɔɲɔfini banna o tɛ don dala yan musow de bɛ nin tɔnkɔnɔ kuma fɔ ɲɔgɔn denw ma ka caya a fɔ ko ayatollah ko fu walima tuma dɔ la i b'i gɛrɛ dɔnnibaga dɔ la dɔrɔn sotarama kɔnɔ dɔrɔn i makaran na i tɛ don dala bilen ne b'i bon a fɔ ko bonni ani bontigi o ye ala ta ye ko ne bɛna dalilu di ayatollah bɛna dalilu di ne m'a fɔ dalilu tɛ se ne na dɛ nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ nka n gale na masala ne ni bɛ masa min bolo n'i ye nin kɛ i bɛna dɔn k'i ye ko kɛ o de ta ye ngababilen a bɔli gɛrɛra mɔgɔ min ma k'o tigi ka jofaga ɲini n'a ka di i taa san sugu la n'i y'a san sugu la i bɛ mun fɔ a la a filɛ nin i b'a minɛ i bolo nin cogoya la tan i b'a fɔ tu bisimilahi jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn kɛ ala la jotigi ma se ka fɛn kɛ ala la jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jo kana se ka fɛn kɛ ne na jotigi kana se ka fɛn kɛ ne na ne ko ala ne ko a kira tu bisimilahi suba fu suya fu ala ye suba fa ka suya fa dugukolo ye suba dun ka suya dun suba ma se ka fɛn kɛ ala la suya ma se ka fɛn kɛ ala la suba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la suya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la suba kana se ka fɛn kɛ na suya kana se ka fɛn kɛ na ne ko ala ne ko a kira tu bisimilahi dabali fu dabali jugutigi fu ala ye dabali fa ka dabali jugutigi fa dugukolo ye dabali dun ka dabali jugutigi dun dabali ma se ka fɛn kɛ ala la dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ ala la dabali ma se ka fɛn kɛ dugukolo la dabali jugutigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la dabali kana se ka fɛn kɛ na dabali jugutigi kana se ka fɛn kɛ na ne ko ala ne ko a kira i bɛ nin yiri ɲini n'i ye cɛ ye i bɛ se ka kuru 3 ɲini n'i ye muso i bɛ kuru 4 ɲini i b'a tobi k'i ko tile 3 n'i ye muso i b'a tobi k'i ko tile 4 dɔ bɛna fɔ fɛn bɛɛ don wa kuma bɛɛ don n'i y'a dɔn jo suba ni o bɛɛ gɛlɛyar'i ma i bɛ kuma kɛ dakuru ɲɛ kelen tu bisimilahi dabali fu dabali jugutigi fu nin bɛɛ ka ko kafolen don dabali de la ala k'i kisi suba tɔɔrɔ ma dabali qualité ka ca mɛ dabali foyi ni subaw ta tɛ kelen ye olu ta i bɛ bɔ dɔw ka ja kɔnɔ i bɛ se nin dugu in na olu b'a dɔn ko nin a n'an ka mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn na mais i bɛ bɔ yan nɔ taa dugu in na soma t'a dɔn ko soma dɔ bɛ nin dugu in na mais ala ye dɔnni dɔ di suyakɛlaw ma e bɔ nin dugu in na i bɛ se nin dugu in na u b'a dɔn ko nin bɔra suba dɔw bolo o mana olu fana b'a k'u b'i puru i bɛ tɛmɛ olu la u bɛ taga mais nin kɛ dɛ ne mamuso de tun bɛ denw furakɛ an ka dugu la wallahi dɔgɔtɔrɔmuso dɔ bɛ yen o kekuyara o tun bɛ to ka taa kilisi ninnu minɛ ne mamuso bolo ni denw taara yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso la k'a bɛ fura dɔn ala fura bɛɛ tɛ siro ye sa sigiri de bɛ dɔgɔtɔrɔmuso in bolo ni mɔgɔ min sera a ma dɔrɔn a bɛ nin ko ninnu kɛ nka mɔgɔw fɛ ko ale taara k'a bɛ siro dɔn k'a bɛ furakisɛ dɔn a b'o dɔn koyi nka a ye kodɔn dɔɔni dɔ dɔn dɔgɔtɔrɔmuso in kekuyara kosɛbɛ ale de tun bɛ to k'a minɛ ne mamuso bolo an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don ala bolo ala kira kosɔn o la nin ye yiri min wele ko jofaga nin bɛ dabali tiɲɛ ka bɔ maa kan a bɛ siri tiɲɛ ka bɔ maa kan a yirakun mɔgɔ dɔw bɛ n'u sogolo ka na ko ayatollah non ne tɛ dɛ a yirakun ye k'a dɔn ko yiri min don dɔw b'a fɔ a ma seli fali
Bamakɔkaw ko segu fali dɔw bɛ min dɔn u b'a wuli k'a min a bɛ maa bazin nettoyer a bɛ kɔnɔdimisɛnninw b'a mɔgɔ la mais a bɛ sekere kɛ adamaden la ni y'o dilen ma ne ba ne ɲininkali min b'i bolo komi waati bɛ ka taa alhamdulilah bisimila kuma na fama alhamdulilah allo ma ba kana ko fɛ waati ta bisimila parce que filɛ ka mun fɔ ni ni baro bɛɛ b'i ka tata tɛmɛ ni kɔnɔ alhamdulilah ni mɔgɔ mun fɛnɛ muso denko yɔrɔ la ni muso min ye gana denko la yɔrɔ bi o de ye ɲɔgɔnyalen don an fɛ yan kosɛbɛ denmisɛnninw bɛ furu u bɛ to munumunu na denko tɛ ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ dɔw mɛnna kalan na o siraw b'a kɛ karamɔgɔ la i bɛ mun fɔ an ye alhamdulilah rabbil alamin o ka ne ba o ka nɔgɔ den bɛ ala de bolo mais i bɛ jateminɛ kɛ ko dɔ la nasaraw fɛ yen den caman wolo man ca nka den wolobali ka dɔgɔ olu fɛ yen mɔgɔw fɛ ko min don o tɛ o ala ye ko dɔw de d'an ma an k'a ɲɛɲini dɔrɔn n'an y'a ɲɛɲini k'a kɛ ten a bɛ kɛ an ka denmisɛnnin caman de bɛ yen nɔ u tɛ den wolo parce que kabini u fitinin ma u tɛ furakɛ i y'a faamu bana bɛ se ka den wolonugu minɛ ka waati kɛ k'a sɔrɔ u ma furakɛ o la tuma min na u taara cɛlasigi la a bɛna fɔ sisan k'a ma den sɔrɔ wa den wolo fɛnɛ na mɔgɔ cɛw fɛnɛ Mali la yan anw ye den wolo bɛɛ turu da musow kunna i mana min ɲini ko den ne bolo madamu ma wolo fɔlɔ madamu ma den sɔrɔ fɔlɔ mais cɛ yɛrɛ man kɛnɛ ale t'o fɔ ale bɛ cɛw bɛ maloya ka taa analyse kɛ i bɛ muso sigilen ne kɔrɔ waati la an mago bɛ den la mais cɛ sigilen ko an mago bɛ den la a man ca parce que cɛw bɛ maloya ni den sɔrɔ ko ye olu b'a bɛɛ kɛ ko madamu ka sɔrɔ non cɛ kan ka yɛrɛ furakɛ muso kan ka yɛrɛ furakɛ nka n'i y'a ɲininka n bɛna dɔ di u ma u k'a mɛn ni muso min ka bange ko gɛlɛyara a ma a bɛ fɛ ka bange sɔrɔ a bɛ nin lamɛn a k'a kɛ i y'a faamu bange ko gɛlɛyara kosɛbɛ a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min kɛ ni zɛrɛ nin jɛ bɛ u ka yɔrɔ la o ye a perevu dɔ ye a k'a hakili to a la zɛrɛ nin jɛ bɛ mɔgɔ minnu ka yɔrɔ la walima n'a tɛ ka yɔrɔ la i ka mɔgɔ bila k'a ɲini a gili den kelen a ɲɛsinnen don kɔrɔn fɛ a ye jiri i n'a fɔ a kɔrɔfɛ gili quoi zɛrɛ in jɛ kɔrɔfɛ gili o de ye san bɛ na côté min fɛ ka yiri sɔrɔ a k'a den kelen ɲini n'a y'a sɔrɔ min a k'a fara bɔ a la a mugu a k'a bɔ k'a kɛ nɔnɔ na k'a min wallahi ala t'a da kaburu kɔnɔ fiyewu f'a k'o den da kɔrɔ zɛrɛ in jɛ kɔrɔfɛ gili ni san bɛ na san bɛ fɔlɔ o côté de la ka sɔrɔ ka na yiri kan o yiri a b'o kɔrɔfɛ gili in den kelen ɲini a ye gili in sɔrɔ cogo o ye kelen dɔ bɛna fɔ Ayatulayi anw tɛ o yɔrɔw la koyi Ayatulayi anw b'a kɛ cogo di n'o tɛ yen yiri dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ a ma ko an ka bamanankan tɛ kelen ye mais an b'a fɔ a ma ko jiro jiro ganaw ko cɛfirike a bɛ cɛfirike gili ɲini o bɛ se ka san sugu la zɛrɛ nin jɛta n ye min fɔ o tɛ se ka san sugu la parce que o ye kɔrɔbɛ ko o ye f'i ka taa bɔ yen i y'a faamu mais cɛfirike bɛ se ka san sugu la i y'a faamu juro gili mugu u b'a feere sugu la i y'a faamu n'a ye juro gili mugu sɔrɔ a dɔɔni juro gili o mugu juro dɔw b'a fɔ ma ko cɛfirike i y'a faamu o dun juro n'a y'a gili sɔrɔ a mugu bɛ feere sugu la n'a y'a sɔrɔ a veriti 2 ɲɔgɔn na a b'a tila 3 ye i y'a faamu tuma min na a ka yɛrɛ gili bɛ sen na a b'a kɛ ta la k'a ko ka lemurukumuni den kelen tigɛ k'o da k'a la k'a min bɔli ɲɛ kelen yɛrɛ gili tile fɔlɔ tile 2nan tile 3nan tile 4nan a b'o k'a kan hali n'a y'a sɔrɔ a bangenugu de sɔgɔlen don a bɛ den sɔrɔ n bɛna dɔrɔ wɛrɛ d'a ma o ka teli o ye o de sɔrɔ man di nka i bɛ taa marabagaw yɔrɔ la marabagaw de kɛ ka di k'o sɔrɔ ne ba n'i ye muso min sɔrɔ u b'a ko tonso ɲimi b'a la walima gan kɔnɔdimi b'a la a fɔ ko Ayatulayi ko k'a banna a fɔlɔ ye jumɛn ye ko an ka fɔlɔ bɔgɔ ɲindi minnu bɛ burusi kɔnɔ bɔgɔ ɲindi yɔrɔ bɛ burusi kɔnɔnaw la k'a ko o kɔrɔlen dɔ walo dɔ san walima a k'a ɲini a bɛ sɔrɔ marabagaw bolo walima a bɛ sɔrɔ furafeerelaw bolo walima min ka village lamɔgɔ bɛ yen a fɔ k'u ka ɲindi kɔrɔ dɔɔni d'i ma n'u ye ɲindi kɔrɔ dɔɔni d'i ma taa marabagaw fɛ yen fali tonso
dengo tellement de dito filɛ nin ye fali tonso marabaw b'a feere a jalen b'u bolo b'a feere a sɔrɔ man di n'i taara i jɔ dɔrɔn ne mago bɛ fali tonso la u t'a feere ma a tɛ fɔ ten n'i sera marabagaw fɛ i b'i dɛ u b'a fɔ ayiwa ne mago bɛ fɛn dɔ de la u b'a fɔ mun ko fali tonso dɔ b'a fɔ ko naya walima a b'a fɔ ko a bɛ karisa bolo parce que marabagaw ka sariya fɛnɛ na mɔgɔ b'a k'u bɛ mɔgɔ gosi u tɛ mɔgɔ gosi u bɛ se k'i gosi prix la dɛ mais ka fɛn dɔ di ko nin ye nin ye k'a sɔrɔ a ta ye n'u y'a kɛ o laban tɛ ɲɛ o o la n'i sera marabaga ma ni bonya ye ayiwa ne mago bɛ fɛn dɔ la a mago bɛ mun na ne mago bɛ fali tonso la mais ka sin ka t'i jɔ de ne mago bɛ fali tonso la fali tonso bɛ yen wa i tɛna sɔrɔ dɛ n k'a f'u ye k'i kalan na i ka taa kɛcogo la parce que ni ne b'an ka fiɲɛ caman sɔrɔ hakɛtula a y'a ɲini sugu la a ma sɔrɔ e m'a sɔrɔ e t'a sɔrɔ yɛrɛ parce que e taara ɲini cogo min na o tɛna d'i ma i y'a faamu wa n'i ye fali tonso sɔrɔ sisan i bɛ n'ale sisi fɛn min b'i bolo yen n'o ye ɲindi kɔrɔ in ye e ma o susu o ɲindi kɔrɔ ye ne ba ne dabila kuma na bi dɛ ala k'a bɛ sɔn ma ɲindi kɔrɔ in susulen t'i bolo wa i bɛ fali tonso in sisi k'o mugu ni ɲindi ɲagami ɲɔgɔn na wallahi suma wallahi a kɛ naji la walima na dɔ la i k'a dun ni a tiga fara ɲɛ kelen sera muso min kɔnɔ a fɔ k'o bɛ den wolo k'a ka kɔnɔdimi banna mɔgɔ dɔw bɛ den wolo hali den bɛ tila ka ɲɔgɔsi a bɛ sa tonso ɲimi de b'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ kɔnɔ ta kalo 2 kalo 3 a bɛ tiɲɛ tonso ɲimi de b'a kɛ mɔgɔ dɔw bɛ kɔnɔ ta sele kɔ kalo 7 ma a bɛ sa tonso ɲimi de b'a kɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ kɔnɔ ta tile 40 kɔfɛ a bɛ tiɲɛ u b'a fɔ k'u dabalilen don o tɛ o tonso ɲimi ye bana dɔ de ye a bɛ yen wa a fura telima nin don i y'a faamu wa ne alhamdulillah nin kɔni n'i ye nin kɛ ala barika la a bɛ kɛ de wala hakili la an bɛ sabalaw la an bɛ fɛ an k'o naaninan fɔ ala k'an bɛ sɔn ma ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ dun yiri dɔ bɛ yen ko sebecɛ den dafalen a karilen tɛ dɛ i bɛ sebecɛ den dafalen ɲini a dafalen muso min n'i y'a tɔgɔ dɔn o de bɛ den ɲini na i b'o o tɔgɔ wele a la siɲɛ 4 ka sebecɛ den dafalen sisi a karilen tɛ dɛ n k'a fɔ ye k'a wala a dafalen sebecɛ ma den b'a la a den bɛ kɛ komi ɲɔ i y'a faamu a den bɛ kɛ komi ɲɔ saɲɔ bɛ kɛ cogo min na a bɛ ni hali ni sera sugu la dɔrɔn a b'u fɛ yen mais karilen tɛ quoi karilen tɛ dɛ a den dafalen k'a sɔrɔ a ma kari parce que a den ka jan quoi tuma dɔw la u b'a kari k'a feere non kana sɔn ka karilen san dafalen i b'a san n'i y'a san mɔgɔ min ka denko gɛlɛyalen don i b'o a sisi k'o tigi tɔgɔ fɔ a la ka kɔgɔfin k'a la k'a d'a ma n'a y'a dun a bɛ den wolo an ka cɛw ta fɔ an ka denko ta jɔ ye cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu de y'o ye madamu ma den sɔrɔ den tɛ e yɛrɛ la kuma tɛ ko madamu ma den sɔrɔ an lamɛnbaaw ka hakɛ to a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko n cɛya bɛ wuli k'o de kɔrɔ ye ko denkisɛ bɛ na olu tɛ kelen mɔgɔ dɔw cɛya bɛ baara kɛ mais i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen u bɛ analyse kɛ u b'a fɔ cɛ yɛrɛ la denkisɛ t'i fari la n'o fɔra a fɔ ko ayatulayi ko k'u ka tile damadɔ d'i ma i bɛ taa zaban den gere ɲini zaban den a gere a mɔnen kɔtɛ dɛ n'a mɔna o y'a tiɲɛni zaban den gere i b'a bɔ ka na susu k'a da tile la n'a jara i b'a mugu bɔ n'i y'a mugu bɔ i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ na k'a dun kana kɛ jikalan na i n'a fɔ kafe kalama ninnu kana ko la nɔnɔ a kɛra nɔnɔ mugu ye o a kɛra nɔnɔ kumu ye o safi a ka nin ka kɛ nɔnɔ ye walima seri fɛn sumalen walima seri a k'a la i k'a min waati damadɔ ka kɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔw fɛ yen n'i taara u b'a f'i ye ko fura jumɛn b'i bolo nin de ye denkisɛ fura ye parce que mɔgɔ 1000 bɛ muso tɛ ka den wolo denkisɛ de tɛ cɛ la mais cɛ caman de bɛ maloya ka taa analyse kɛ ko non foyi tɛ ne cɛ la non e m'a faamu dɔnniya ye ko ɲɛɲini de e b'a dɔrɔn madamu ma den wolo mais madamu den wolo nugu foyi t'a la mais e ta denkisɛ de tɛ yen nka e fɛ ko non ko fanga min b'e la k'o de don fanga ni denkisɛ tɛ kelen o la n'o denkisɛ ko problème b'i la a fɔ docteur ye ko a bɛ furakɛ n'u y'a fɔ kana taa i ka analyse kɛ dɔgɔtɔrɔso la bɛɛ n'i ka dɔnniya cogoya don ni docteur kɔni y'a f'i ye ko nin kɛra dɔrɔn farafin yiri ka teli a fɛ u ka fura ye ne de y'o f'i ye a ka teli a fɛ u ka fura ye ne ye nin di maa hakɛ ma ala b'a dɔn quoi i y'a faamu wa don min ye n da n ka fura la don dɔ la gambiyɛn dɔ ye n wele a bɛ Espagne a ko karamɔgɔkɛ ne tun bɛ to k'i lamɛn n dar'i la ne ko mun y'i danna a ko i da sera denkisɛ fura min ma zaban na a ko ne mɔkɛ tun b'a bɔ ne mɔkɛ tɔma min b'an ka dugu la a ka ca maa 50 ye ale mɔkɛ tɔma min b'u ka dugu la a ka ca maa 50 ye k'ale mɔkɛ de tun bɛ nin fura in bɔ ko mais k'a tun b'a bɔ zaban de la zaban de zaban gere i b'a foroki de
n'i y'a furuki sisan i bɛ da tile la a bɛ ja n'a jara i b'a mugu bɔ a mugu kɛ nɔnɔ na walima seri fɛn sumalen kana kɛ fɛn kalaman na a bɛ tigɛ k'a ci kɛ non ani kolon de bɛ susu ɲɔgɔn ye o ani kolon de bɛ susu ɲɔgɔn ye wala n'i y'a da tile la a bɛ ja a bɛ fɛn ko komi zaba kolo tɛ ci o ye n'a mɔna de sinon n'a gere don a cili tɛ foyi ye i y'a faamu a bɛ ten ala k'an bɛ sɔn o ma ala kira ko sɔn karamɔgɔ ni tun y'a se sabala o fɛ ka jumɛn se sabala sa cɛw ta dumɛlakaw don parce que lamɛnnilaw i y'a fɔ cogo min na maloya bɛ caman na ka a bɛ ten maloya bɛ caman na k'a ɲɛfɔ n'u y'a sɔrɔ nin sira kan ne b'a dɔn u b'a ka tɔmɔta ta tuma dɔw la cɛ dɔw bɛ yen nɔ fanga yɛrɛ de t'olu la i y'a faamu o b'a sɔrɔ kɛlɛ caman bɛ du kɔnɔ dumɛnmuso ni dumɛnkɛ cɛ o b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ nin ko ninnu ye bon cɛ caman bɛ yen nɔ an ka nin machine ko tile ninnu na walima nin tuluko tile ninnu na o t'u yɛrɛ furakɛ ni bana ye isuwa sɔrɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka wuli k'i jɔ o man ɲi sinon ne bɛna yiri fila f'i ye k'a kɛ fɛnw f'i ye taa kɛ dɛ kana n'a tila yɔrɔ la dɛ taa sugu la dɔrɔn ka taa san bɔli t'a la taa sugu la ka taa san yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko nbure n'i y'a nbure gili sɔrɔ nbure gili nbure dɔw b'a fɔ a ma ko nbile i y'a faamu wala dɔw b'a fɔ a ma ko nbile i y'a faamu n'i ye nbile gili sɔrɔ n'i ye yiri fɔlɔ min fɔ ko jiro i bɛ jiro fɛnɛ gili ɲini jiro an ka segu ka kan na dɔw b'a fɔ a ma ko satinɛ segu ka kan na dɔw b'a fɔ ten i b'o gili ale jiro gili ɲini k'a kɛ minɛn kɔnɔ ka ganifin ɲini ka kɔgɔfin ɲini ka ɲamankubara ɲini k'o susu k'o k'a la ka ji caman k'a kan k'a datugu k'a sigi i y'a faamu fo a ka dɔgɔkun kelen kɛ ka siɲɛ n'a ye n'a siɲɛna tuma min na i bɛ n'a sɛnɛ i b'a ji min i cɛsiri dɛ jako bitɔn fila ɲini i k'o fa sɔgɔma wɛrɛti ɲɛ fila sufɛ wɛrɛti ɲɛ fila i t'a kɔrɔfɔ maa ye ni dajili sumayar'i la a bɛɛ kɛ t'a la i k'a tobi n'a mɔna i k'a siyɛnɛ k'a ɲɛ a ye fura siyɛnɛ k'a ɲɛ ni fura tobira a ye fura sigi fɔlɔ fura ka suma a ka sɔrɔ k'a siyɛnɛ ne y'a k'an ka farafin fura caman bɛ bɔ k'a mɔgɔ bana parce que u b'a n'a biribiri ninnu de min ko farafin fura don non fo adamaden ka ko kɛ ni kodɔn de wala ka sin k'a tobi dɔrɔn k'a k'a kɔnɔ ten o tɛ o ni fura tobira k'a mɔ i b'a sigi n'i y'a sigi n'a sumana biribiri minnu man ka taa mɔgɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ jigin duguma wala i bɛ sɔrɔ k'a sɛnɛ sisan ka sɔgɔma wɛrɛti ɲɛ fila sufɛ wɛrɛti ɲɛ fila ni mɔgɔ ka nin da dumya kɛ a ka kɛlɛ bɛ ban a ka so ala k'an bɛ sɔn ma. mais ale dun bɛ segin a kan parce que i ko a bɛ tobi a bɛ se ka kɛ fɛnɛ. a se ka wala dajili n'i b'a daji i kan ka sɛmɛni kelen kɛ wala. ɔ se k'o fɛnɛ sɛnɛ k'o min. n'o m'i ja. dajili o fura ka farin ka tɛmɛ tobilen kan mais kuma dɔ la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de pereselen don n bɛna taa yɔrɔ dɔ la n'ale ko a b'a daji est ce que a ɲɛ bɛna sɔrɔ wa i y'a faamu wa wala n'o tɛ dajili fura dajili o ka bɛ tobilen ɲɛ ala k'an bɛ sɔn a ma ayiwa a bɛ sata.